الحمد لله رب العالمين. أحل لكم الطيبات وحرم عليكم الخبائث حسيا ومعنويا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واشكروه على ما أحل لكم من الطيبات، واجتنبوا ما حرم عليكم من الخبائث. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس، إن الله طيب ولا يقبل إلا طيبا، وإن الله تعالى أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين فقال: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. أما على فكاتنك ولمن دونك على بركة، اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك، تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله، ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. الحمد لله تنبع عليه رب العالمين دافب بلمو مسدو ألمين. أحل لكم الطيبات أي سنمون للدغاوي، وحرم عليكم الخبائث كجمون حرام يا أكا. سنماني جمون يشغو فلادو شيدون شغو فلادو حسيا ومعنويا. أفاس لما لكو فدو نومبي أي رتشغولا ni hakilima ya ye ire a don interfensa no mai obe duni femna obe mi femna obe adama de magonya femna adama de re ye chugo alay tanga min da adama de ka e bunya min da adama de ka ba sur adama de re kafsa manji ni o femti nyonta alay lu haram ya oye nyebi mi wa ma'nawiyan ado be nyetoyi nga anna chukula manzan ko min nafulu mun soro chugo haramu nafulu mun bingini ngana ngana srawni bingani srawni fa haram yelin fere srawfe ulu nogoli oye ma'nawiyan an nogombe akorodela nga re ko kana kuce ala ya fla be haram ya ambi sharia wa alaka kilibadiyaka كالشريعة على كركتشيدك صلى الله عليه وآله وسلم كولدك قربلا نداء التقوى على يسرا يولدك أيتها نسرالين أنيك على بركة فنجا أي من دغا أني كبني سنمونا على فون في حراميا إباسرو مينغا سنو أبوندلا وديكا تشانكا تماي مي حرامياك pana ayeto anga ala barkada fenzanu monga noye fem nga sanu
u ye cogo la ni ala y'u daga an ye n'an tɛ dayɛrɛ dɔn na maa si t'o jate dɔn fɛn minnu fana ka sanu sɔrɔ sira minnu ka sanu a ye to an ka ala barika da o kan ka an wasa don o la la in shakartum la azidannakum n'a ye barika da n ye bɛ dɔ fara a kunna awa o barika da in a barika da baaraw la belebele ye jumɛn ye nin bonda in na o ye sa o ala min ye ɲuman caman daga i ye ka sanuma caman daga i ye a ye damadɔni min haramu ye i masaw yɔrɔ ma janya ka bɔ kɔnɔna a ye fɛn minnu haramuya an ka yɔrɔ ma janya ka bɔ o fɛnw na wa bɛrɛ tɛ koyi haramu man ca koyi halala de ka ca maa si t'a da dɔn n'o tɛ haramu damadɔni don bɛrɛ yɛrɛ tɛ bana ala ye min daga an ye an ka ala barika da o kan ni an yɔrɔ ma janyani ye ka bɔ fɛn na a ye min haramuya an kan abu hurayra radiyallahu anhu a ye hadisa dɔ mafilɛ ko alakira ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ya ayyuhan nas mɔgɔw alakira yɛrɛ ka kutubaw sallallahu alayhi wa sallam a yɛrɛ ye kumakan minnu dɔw ɲɛsin mɔgɔw ma diɲɛ don dɔw la ya ayyuhan nas mɔgɔw inna allaha tayyibun wala yaqbalu illa tayyiba ɲumanya kɛla caman ɲinɛna nin kɔ dɛ n ko ɲumanya kɛla caman ɲinɛ bɛ nin kumakan in kɔ alakira ka nin kuma in kɔ sallallahu alaihi wa sallam an kɔni b'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan an t'a woloma n'a y'a fara ɲɔgɔn kan n'a cayara tuma min na an bɛ sɔrɔ ka na an cɛsiri baara ɲumanw fɛ ka dɔn nafolo sɔrɔ cogo jugu a farati ye le ye kɛcogo de t'a la n'i y'a don i yɛrɛ la awa i ye pɔsɔni di i farikolo la hɛrɛ tɛ i farikolo ma farikolo min n'a bɛ balo ni wari sidɔnbali ye farikolo min bɛ balo ni haramu ye alakira ko k'o farikolo ni tasuma de ka kan ko a ni foyi man kan tasuma kɔ n'i y'a kɛ k'i ka denbaya balo i y'u tɔɲɔ o cogo o kuma kelen e kɛra sababu ye k'o kungo si ka denbaya ma awa n'i y'a sadakati ala t'a minɛ inna allaha tayyibun wala yaqbalu illa tayyiba ko ala ka sanu a tɛ foyi fɛ fo fɛn sanu ma o kuma i b'a kɛ di n'a fɔra ye ko nin sɔrɔ sira in man ɲi o to yen n'o tɛ n'i ye wari sɔrɔ a la karamɔgɔkɛ hali n'i tubira wari in kɛcogo t'a la dɛ tant que y'i tugu k'a ɲini haramu sira kan n b'a fɔ maa min mun tɛ ɲɛdɔn ko la a tɛ silamɛya ko la n'o tubira an t'a fɔ a kumana kafiri de kun don a tun b'a ka wari ɲini kafiriya kow de la an tɛ don o bɛɛ kɔnɔ nka e silamɛlama k'i ɲɛ tugu ka wari ɲini a bɛ f'i ye ko fɛn o fɛn haramu ye i b'a bɛɛ kɛ e bolomadan bɛ mun ma i bɛ ɲumanya ko minnu kɛ i bolomadan bɛ mun ma i bɛ sadakati minnu bɔ i bolomadan bɛ mun ma i bɛ diinɛ dɛmɛ baara minnu kɛ e ɲinɛna ko olu bɛ di ala de ma man dha alladhi yuqridu allaha qardan hasana jɔnni bɛ dɔnɔ ɲuman kɛ ala ma an bɛ ɲumanya minnu kɛ o bɛ dɔnɔ ala de ma o fɛn minnu bɛ dɔnɔ ala ma dɛ ni ala kira de kan ye sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko Allah ta'ala ka sanu wala yaqbalu illa tayyiba ko ati foyi minɛ fo fɛn sanu ma da to dɔw b'u yɛrɛ malasa mɔgɔ wɛrɛ bɛ dɔw malasa sɔrɔ dɔw sigilen bɛ haramu nafolo kunna nka u tɛ fantan si sigi u bɛ ɲumanya kɛ u fɔnisiraya bɛɛ o kumana i bɛ mɔgɔw kan bɛ ten karisa kɔni maa tɛ ala bɔ fan dɔn a kɔni bɛ hinɛ dɛ ko maa tɛ ala bɔ fan dɔn ko nka ko a kɔni bɛ hinɛ ala bɛ bɔ a ni fa min cɛ dɛ ala kira filɛ k'o de ɲɛfɔ an ye ko ala bɛ bɔ a ni fa min cɛ dɛ
amana nyuma yake chugo ko de ko ala ka ataive ko atai manzan ko alsa yekambe ko mate ala bofando islamay tinyana atinyana boni nyon hinemine atinyana boni nyon magarmine waira tinyana boni nyon haside ka kari ko ko ne itiga juru musiba kuna ma ko ko yari chugo itiga ka bara do haramu kono atigera ko jari chugo itiga ka bara bo haramu kono na surabu kono ala na ka kira de be ko injala tike الحلال ما أحب الله ورسوله والحرام كذلك حلال يجمعي على كومين بدغا على كلا كومين بدغا إسلامي حلال كو أكيري ببولين فلاي حرام يجمعي على كوني حرامي كلا كوني حرامي خلاص وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا عنان جانتوني يورينا يبنا فلونيني ne bolo madame kibina nyuma ya deke adon ko na manzanu ibina nyuma ya minga ala table jama fode alkira dika kuma do sallallahu alaihi wa alihi wasallam nga ikamin don ka faraka fana we adon ko wali hake segili de kapsa ka tebe nyuma yaka an chama nyina nan yoro fana ko wali hake kam go ka hake seguma karsa ni yoro de yeni e kuna ko boy kuna ko do made o kapsa ka teme ko nyon tando sarakati srafe la ishkala fi dhalik kan yakili jarabu kuma ka no taala hake segili we fardadi o yotu itadi ebina minga yo tatawu bara fuiti yire bara fuiti minga sala ka fardai dobe patron dobe unyuma ya keto iba sura akabara kelo bisamoro de chiu dajgoro patron dobe na fora kuye ko bado ke ave ay foraji se ave ay bisiri ke ave ay ninga ave minga kalu dama do jurubala o bisamoro chi o yera jirate wa to yinite yana ka to ke anga sara dalita alania yana ka to ke anga durwani ndala anga hakeni ndaka na anga kabanga sango juruta la o julbe islamula baranyo yala ukacha bana na fambaliya do anye fole yini na fambaliya te kuma ika barakala mi vode chi na sori kunda anye do anye fole yini ni ba anye do ika barakala mi vode chi ite nyuma yala ibe to indila wa mai be moka mai famde nga kuma korote ko jurube ma la ko sadaka boyo ma haramu ida parce que modo la be kuma fo yakli rete mina obino yakon ka fo tanke jurubi kana haramu di ka sarakati bo ne kando made ne de ko wali hake o de be nyuma yanye maro la commerce strafe ba sura de kan fambe jurula o bi bali sarakati mi sama numbolla kar sakab bina songa tabulo ani mam million mugan ko be ni mam nche o sigile do na ko akana songa tabulo yo wakile ndoma o te nyoyen sarakaw kandoma enga ma wali ma sigile flaka million mugan jurubela eta million tandi euro de la koye wa misiri jo to boche ka warla kada ka halni sara jurube sara kan na fulula ka suraka chetla di hal chetitla fo jurude ka sara wa juruna masara hal la hara ni shukunu na iba sara la hara wal juru ni masara jena ni uyiwele fangana itara sura fedi uyi boka sola kibla la hara ni shukunu na ibi moko ka juru sara ima ala yare majam o maliki yawmiddin juru sara do ba sake ma tatto malaku man angani yoro flafa a folo minga sanu ala bo defi ni bi sadakati bo mi tay e min de tay ne odi e o baraji bi sebe kuntu e ta do wal fon bi bolo ki bolo di alama ala ki ka siga tu madi mana o ala kiraka kuma in follow sallallahu alaihi wa alihi wasallam inna allaha tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiba وكرمي أسر لك فوق إن الله تعالى أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين قال يا مؤمنون لجد
ayu fara jununga baraf samanchu kella ayu ufara cidew ndeka المؤمنون مبه على المؤمنون ابو فara cidew ndeka ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين يا كي كادوا عليه مؤمنون يامروا بما نفع امر به المرسلين اي cidew yamaru ni mi wana o jumay ay min fo cidew yo fleni ko ala ko cidew ma يا ايها الرسل كلوا من الطيبات cidew ay dumini ke ka bo sanu maundila minga sanu na dagambe ani min zura chuko ka sanu wa'malu salihan akbaran mange inni bima ta'maluna alim abi minga na ala badon o koraidi ami fon fe ga ala badon muyato ala baran mani ani sanu man lutu nyona haramu dun fuleni abe balada adama de ka ko chamanye de amino yala kira ka kuma hali dala dugo abe idala dugo barka ba ibi shi beke ka ala wela tijat haramu dun de ba sa adama de ba ko kuma ay sanu mawnde du aka baran monge sanu man duni baran mange de norombe nyona ala yo fo cidu o mana daluj me mbe kwayo nywana fo mu'minu fanay o qur'an nasure علىكم يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون وآمنوا لمن يا أي دمني كبول سانو مونا نا على يا غرسك فنزانو مامنو أي دمني كبول واشكروا لله أكبر كد عليه وني واعملوا صالحا نبي مون تلا بيكلي ذاك برن من كي بركة دي عليه واشكروا لله أكبركة عليه إن كنتم إياه تعبدون ناس ركوت جنوالا أو بألا تكي دبتو من في العلى كرة ديكم صلى الله عليه وآله وسلم وعلى يتشيدون بلا من أي مؤمنون فنبلو ده ويجمعين كلوا من الطيبات واعملوا صالحا أي سنو مولد فوف منزنو اوتي كونغو كفسوي فاندايا كفسوي اتمبلو كفسوي نبي ان كنت ورتا ورلا ابي من بلوكو ني ولورو دون كنت ورتا لا كوا بيبو دودو لا بينا دون كي تاكم تد على كبودكان اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كوكو في كوالكركو صلى الله عليه وسلم ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب ومطعمه حرام ومشربه حرام ومكسبه حرام وغزي بالحرام فأنى يستجاب لذلك كما دوبي بوتشسري كتاما كندالا جايا ويرا كنسكي فريكيمبي غونغو دامبو فرلا دارو دوغو madawla adama de ala wele to bi kala fu bangini min galay ali ala dabu be ko kechugo dawla kala fu bangi mamna illa be be ala de wele ki kala fu ni ka deseni ka fanda ya bangi hali ye chugula kira ka kuma in korode patiki dugo
yechugo fɛn o fɛn kan ka jɔnkɛ hinɛminɛ fɛn a b'o yechugo bɛɛ la a bɛ k'i bolo jan n tigɛ ala ko ka sɔrɔ ale lahala ye jumɛn ye a balo a da dumuni o ye haramu ye a bɛ min o ye haramu ye a ka sɔrɔ siraw olu ye haramu ye a yɛrɛ wololo de la a balola ni haramu de ye ne m'a fɔ i balola ni haramu ye kira de bɛ kɛ ka maa dɔ fɔ ko ni nin fɛn ninnu dafara maa min na e ka fɛn bɛɛ ye haramu ye hakili ko ni maa ka ca o ye caya da ye e wololen k'i fa sɔrɔ haramu baara la e yɛrɛ fila nɔfɛ o la yen o kɔrɔ ye k'i uziya bil haram i balola haramu de la o a caman bɛ jamana in kɛ yan sogo man sanu dɛ ka b'a la k'e da i bɛ haramu dun de la wali nafolo i fa y'i balo de la a dɔw yɛrɛ mɔkɛ y'u fa balo de la haramu sinsila de bɛ du dɔw kɔnɔ wa kira ye kuma in fɔ min a ko a tigi fa bɛɛ de ye haramu ye a fansi man sanu ko de bɛ k'i bolo jan ala ko fa anna yustajabu lidalik ko jaabili bɛ k'o tigi ye cogo di ko jaabili bɛ k'o tigi ye cogo di alakira ka kalandenw ye nin faamu dɛ sallallahu alayhi wa sallam haramu dun ɲɛ siran ye olu tun y'a faamu dɛ sayyidina Umar ale ko a ka kuma dɔ la a ko wari ɲaamine ale yɛrɛ m'a fɔ haramu ko ye o ye subuha de ko wari ɲaamine dirhamu kelen ale k'o segi ka bɔ a bolo k'o bɔ a bolo k'a kungo bɔ a da la k'o ka d'ale ye ka sago a ka dirham 1000 sadaka di i kuma faamu o kɔrɔkɛ Abubakar radiyallahu anhu ko Abubakar jɔn kamalennin dɔ tun b'a bolo a bɛ to ka na ni haraju ye komi jɔn ka hɔrɔn jɔn min ye a mukataba n'a bɛ to ka na ni haraju ye misaliya la taa don o don i ka na ni nin hakɛ ye i bɛna nin di ne ma a tɔ i yɛrɛ ta ye jɔn bɛ t'o la ten fo waati dɔ bɛ se a bɛ kan hɔrɔn o jɔn kamalennin tun bɛ na ni min ye a na o na a bɛ na ni fɛn min kɔni ye Abubakar t'o don a da abada f'a k'a ɲininka i ye nin sɔrɔ cogo di o don dɔ la a nana a y'a sɔrɔ Abubakar sunnen don sun tigɛ waati a nana ni fɛn min ye o ye tamaru de ye a nana ni tamaru ye Abubakar girinbaatɔ sun tigɛ kuma don a ma ɲininkali kɛ a sinna ka damadɔ dun o la ten kamalen ko a ma a tilalen ko don o don i tun bɛ ɲininkali kɛ nka bi i ma ɲininkali kɛ dɛ a ko bita de bɔra min a ko bita in na n k'o ɲɛ f'i ye a ko jahiliya tile la ne delila ka sumaya ladege kɛ dɔ ye n yɛrɛ t'a ɲɛdɔn dɛ a tigi ko ka sumaya baara k'a ye ne t'a ɲɛdɔn ne kɔni ye ko dɔ k'a ye ten jaw de bɛnna sen ma o tigi de ye n ye bi o ye n laja a y'a dɔn bita man sanu dɛ o kɛra min kɛ ko Abubakar i bolo don a ŋɔnɔ na a b'a ɲini ka a ye tamaruden damadɔ min don a b'a ɲini k'a fɔnɔ a ye fɔnɔ ɲini cogo o cogo a ma se maa minnu b'a kɛrɛfɛ olu ko a ma ko i ye fɛn e kɔngɔtɔ de ye fɛn jala dun ka taa i kɔnɔ sisan k'o tɛ se ka bɔ tan koyi ko f'i ka ji min a kan i ka sɔrɔ ka fɔnɔ ɲini a k'u ka na ni ji ye ji min a kan ka tila k'i bolo don a ŋɔnɔ na ka fɔnɔ ɲini ka tamaro in fɔnɔ a ye tamaro in fɔnɔ min kɛ ko ala ka hinɛ i la ala kira nɔna bila maa bɛ nin bɛɛ k'i yɛrɛ la nin fɛn damadɔ nin dama kama a ko ni nin fɛn damadɔ in nin damaroden damadɔ in ma se ka bɔ f'a ni ne ni de ka bɔ ɲɔgɔn fɛ n kun bɛ sɔn ne ni ka bɔ walasa a ka bɔ n kɔnɔ u ko mun na a ko ne y'a mɛn alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam alakira ko wolo o wolo n'o lamɔna ni haramu ye ko fa naaru awla bihi ko tasuma de n'o wolo ka kan o tuma ne bɛ siran nin damaroden damadɔ in a kana place dɔ ta n fari la ni a kɛra ɲɛna ko nin ye damatɛmɛ kumaw ye a bɛ fɔ fɛn ma bi ko a bɛ fɔ fɛn ma silamɛya kɔnɔ ko alwara n'o ye ala ɲɛsiranɲɛ yɛrɛ ye ka ɲugu fɛn dɔw la o yɛrɛ bi ɲini ka taa ka bɔ na de pewu e ma ale karamɔgɔw filɛ u bɛ maa fasɔn bɛɛ ka wari minɛ b'u bolo don a bɛɛ kɔrɔ dalu a ko hali kafiru ye fɛn di kira ma a b'a minɛ karamɔgɔkɛ o ni i ta in tɛ kelen ye dɛ o ni i ta in tɛ kelen ye dɛ
ambeka kubbe yani san jin la mas la meti yugo foida e ma somo butleka malangulum fos kwasi das la moma somo ku saraka shew ka bulison shew islameto kaba alaki da fuga ti sai kana shere dum mumbi so mai ha fuga ti sa kana shere yinyena mumbi so mai aflebi antu yugo foida illa man rahim Allah mana ni misali kurunin fula ay to halna masiga nun da shike an reka flesa an ga ala ko saniya doni an ga flesa ka nyugu fe dawla an ga ban fe dawla an ga sanu mon sugandi an yare da islam ma ta bulu ma dawla halna fori ko ni biddaga haramun yasna kama babu shubuhatu dawtoyi ko ray fe nyamine do ko mi do akuma nyamina ndo ko ni mi daga do ko daga ko ni se bo shubuhatu la de ye ika dine tanga ko ye tanga na do ini haramuci ngani turaka tu rukhasu no fe rukhas tatabbu rukhas abada ma de samaka ta haram ibi tugu sono wayo de no fe kuma be na fara ko karamo wa fla nyon so kuma be mi wa bi daga o de kade e ko kuma be abi daga de kade hal ni yere ay ko chembe abe haramu bulu ngam min wa be daga parce que e bulu doro bo ali de kala do ma kala ne ko abe daga do reta doro ni wu ni nga ko junu abe daga bo je sais pas est-ce que bo abu ko min la ka me wajul kala do da ko abe daga de hala ta do ya me wajul kala min da bo do ta a chama me ulu ta faga wore kirini ulu do be suko kone dube do kola uta fa ka kirere do ala ani kiba nyefu ye tu intéressant parce que ale bolo natu akiri turaga ayres ka ledu ala do kale kanin koyi ayres ka ba don ko jele mbate donc ata fa ka kiri inala akon bo kete doron ko war black no ete katebe alaka boda de kan alaka boda kan alaka mbalo islamak alaka fatul maniak يا رب لك عمبلوني حلالي لك حلالا نغياي لك انتشي حرام نفرونو منزانو يا رب لك نوصر لي نغيا اما لك نامبلا وصر لي سراك اما غرسيا ينا عارف يا رب لك بك سنو ماي كاسي اما لك سيچو سانيا لك سانيا اي لك امبلو تشينغا لك انفاتو تشينغا لك انفرا تشينتوكا في الدنيا والاخره اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله